Papa, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, il va aller trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais pourquoi tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate, Jamonyese, bien tout le monde la koi, Fiau, Fois Castro, Ie Bana Yene Cardon, Cardona Cari, Meme Gasabe Gasaga Dangarika, Adamareka, Yenamayala, ou quelques fois mon faricolola, ou Oeratin, Fiau, Fois Castro, Ie la Colson, Yuma Segere, Affaire Okoro, École de santé Kaladiata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'avoir Kalabankoua. 20 000 santé par Maïsa, Nimbala de Rebeke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en Bologigé. Formation de qualité, doctorat Siraka, même si c'est le cas fort, au cas de mission de foot na Yelenye, au plat de Lebekala, ni la Golso Dagabana Nuna, ou go Bolofaro de Flani, cycle niveau dev, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, no niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation au cofé, aide-soignant, catapara matronica, Nimbala de Ledo, École de santé Kaladana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorilla. Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Akal la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, ou Togole de Plan Ver Calabanguraya, Hôtel Wasulu Kofete, Walikere Negatiu Bamba, 76, 45, 85, 40. Non média 20, 80, 22, 20. Kalan, Kalan yesini. Dutri, ni wari dafara e passé Dakar. Kasira dinama. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari, ko odima, fo dugu andugu. Dun wara tade. O koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sidi ka numéro flani. Wari ci. Wari sera. Allô? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFPKSI Seukaw fɛ yen denmisɛnnin ka dege bolola baara la kabini fitini fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolola baara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam n'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la
Médine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Ségou Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bares restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 10 ni wolofila 36 75 ngo 98 10 ni wolofila 36 45. Ni mabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw ka jani sugandili la yaasa ka se k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ bi tɛnɛndonya in na octobre kalo tile 21 san 2024 keba an t'a bila dagirinda la an b'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ u ka jalaw kuma fɔlen kɔfɛ araba tɛmɛnen ministre ka laadala lajɛla ni o ye général kuraw ye général d'armée général de corps d'armée général de division olu minnu ka jalaw ni a fɔra ko k'a di u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la exceptionnel sabula généraliya jala sɔrɔli kɛba a ma nɔgɔ waati bɛ waati la waleyaw bɛ waleya la f'i k'olu bɔ k'olu bi a ka sɔrɔ ka d'i ma ka kɛɲɛ ni i yɛrɛ ka sɔrɔsiya taabolow ye tiɲɛ don nin tile fila in na kumaw bisi basara kosɛbɛ nka bi kulubakaw fɛ yen jala ninnu kan ka don u kamankun na min ye maa fɔlɔ min bɛ wele u bɛna n'a ta tɔgɔ ma k'a fɔ ko colonel Asimi Goita a bɛ kɛlɛbolo min kɔnɔna na u b'o tɔgɔ fɔ a ye baara min kɛ u bɛ jida o dɔ sɛnɛ kan k'a fɔ a ye sa ko général de corps d'armée Jala ko sɔrɔdasiw jɛra n'a ye ko ka général d'armée Jala ko sɔrɔdasiw jɛra n'a ye ko k'o d'a ma n'ale bɔra yen sa fala keba généraux tɔw n'o ye corps d'armée ye olu fana na wele k'u ta o tɔgɔ ma kelen kelen Sadio Kamara Maliki Diaw Modibo Kone colonel major Ismaël Wage olu bɛɛ lajɛlen na wele kelen kelen k'a f'u ɲɛna sa k'u ka jalaw k'u kana n'u kamankun ye keba kamankunko de do koyi Modibo Kone kamankun fɛrɛlen do ale kamankun bɛ se fɛn caman kɔrɔ Maliki Diaw ale fana b'a la olu ye général de corps d'armée ye o mana bɔ yen général de division olu fana b'a la min ye général de division Jala kan ka sigi maa minnu kamankun na
o ye Musa Moriba Traoré ale be o la min ye je le répète Ablaye Maïga ale fana be o la Keba Sangare o fana bo la ani Abdraman Babi nin baara in de kan ka kɛ kuluba bi ka tikaw kɔni kun ye wele bila u ka denmisɛnw ma k'u ka bɔ yaasa min ye Asimi ye General Jala o dalen kɔ a kamankun na kuma min k'u ka bɔ ko k'a kunbɛn k'a bisimila k'a ka jalakura k'a dugawu don kɛ a ye Katikaw fɛ yen hakili la Keba nin baara in n'i ma fili nin waati in yɛrɛ la a kun kan ka kun cɛ nin kan ka sɔrɔ a kɔni baaraw banna kulubakaw fɛ yen n'Ala sɔnna a ma n'an ye ja ni kumakan ni fɛn minnu sɔrɔ a la kɛnɛ kan sini sɔgɔma an n'o yira maaw la ka kɛ ni waleya in ye ale kɛcogo ye sabula sɔrɔdasiw ta ye min ye ni jala dir'i ma a bɛ tila ka sigi kamankun na de n'a sigir'i kamankun na anw minnu ye nporonpiyaw ye kalo 3 b'an bolo Keba an da bɛ se ka to ka porokoto k'a f'i ma ko mon colonel ou bien ni ye capitaine ye mon capitaine nka ni kalo 3 in tɛmɛna Keba k'an kɔnɔna dɛ n ko k'an kɔnɔna de da porokotoli jati kɛ n'o ye yen dɛ n'i tɛ se k'a fɔ général d'armée dans mon général ma a tigi yɛrɛ n'a tɔ faamuya donc an b'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko bi kɔni jalaw o na di u ma kulubakaw olu fɛ yen n'an bɔra yen AES jamanaw minisiri minnu bɛ jagoko kunna ani a chambre de commerce olu tun bɛ lajɛla an fɛ yan baara in ye tali kɛ mun kan min ye industrie kow ye n'o ye usine baw ni machine baw ye ale baara minnu bɛ k'an ka jamana kɔnɔ sɛnɛko ta nasira ani jagoko ta nasira Keba barosigi in ye tali kɛ o la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye baara ninnu dantigɛli la dugu ninnu bɛɛ lajɛlen maaw bɔra k'u ka kumaw ɲɛfɔ u y'u hakili to jamanakuntigi Asimi ale ye laɲini min k'u fɛ n'o ye k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw olu jɔyɔrɔ ka bonya nin ko in na kosɛbɛ sabula AES jamanadenw ka laɲini de don Mali Burkina ani Niger k'u jɛra n'a ye Keba nin waati na u ka jagokɛlaw olu na sɔngɔkow lajɛ ɲɔgɔn fɛ u ka juraw olu na baaraw lajɛ ɲɔgɔn fɛ hakilina belebeleba minnu bɛ jamana saba in ka yiriwaliko ta nasira la baaraba minnu bɛ ka se ka kɛ chambre de commerce saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ minisiri minnu bɛ jagokow kunna sanni feerekow min ye douanier kow ye nin bɛɛ lajɛlen Keba u ye bɛnkɛ ka bɛrɛkɛ ka yira sɛbɛn kɔnɔna na sɛbɛn min bɛna na di Asimi ma sabula bi ale de AES président ka ɲɛmaa ye a k'a lajɛ k'a lase jamana tɔ ninnu ma a ka se ka don sɛbɛn na sɛbɛn min bɛna se ka kɛ ka baara kɛ sanni feereko o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na AES jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ Keɲebakaw u kelen tɛ han u ko bi k'u ka dugu kɔnɔna na u jatigɛlen don u sirannen don sabula waleyaw bɛ yen bi waleya minnu ni o kɛlen don ka kɛ u ka dugukolo yɛrɛ tiɲɛni ye pewu kilomɛtiri 420 ni kɔ o de bɛ Keɲeba ale ni Bamako ni ɲɔgɔn cɛ Keba bi Keɲebakaw kɔni tɔ tora dɔrɔn u bɛ si yɔrɔ min na ye u ka ji tiɲɛnen u ka kɔw tiɲɛnen u ka forow tiɲɛnen u ka sigidaw halakilen gɔngɔn b'u ka don o don u ka ji tɛ se ka min kɔlɔnna ji tɛ se ka min baara foyi tɛ yen bi n'u bɛ se k'o kɛ kɔ bolofara ni ba bolofara fɛn fɛn b'u fɛ yen taa kɛlen don ka taa bɛɛ lajɛlen halaki ko sanubɔ yɔrɔ minnu fana dantigɛlen don olu fana maa caman bɛ yen bi u bɛ ka bɔ u ka hakɛw kɔnɔna na dugudenw kɔni kɛlen don k'u bolo fila da u kun ka kule ko yaasa cogo min na nafa bɛ se ka sɔrɔ olu yɛrɛ ka dugu sigili la koyi min ye Keɲeba ye ale ni Marena u y'a yira k'a fɔ ko ni maaw ma ɲɛ olu ma olu kɔni ka balo tɔ kɛra balo fɛ ye sabula fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye maanifinya taabolo ye fɛn o fɛn bɛ yen n'olu kan k'u mago ɲɛ n'o ye hali u ka jɛgɛw Keba a bɛɛ lajɛlen halakilen don yɔrɔ ba kɔni tɛ o ba falen don fɛn kirikara damandan dɔrɔn de la ka jɛgɛw bɛɛ lajɛlen toli k'u bɛɛ bɔ olu bɛ cogo min dɛ an ka sigida caman fana bɛ ten bi sanubɔla ninnu mɔgɔ yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka yamaruya bɛ di mɔgɔ ma k'i ka taa se mɔgɔ ka kɔ kɔnɔna ma wa yamaruya bɛ di mɔgɔ ma mɔgɔ ka sɛnɛkɛyɔrɔ i ka taga o yɛlɛma k'o kɛ sanubɔ yɛrɛ wa yalima yamaruya bɛ di mɔgɔ ma i ka dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ci ka dugudenw bolo bɔ u ka ko bɛɛ lajɛlen na k'u sigilen to kɛrɛfɛ o tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ wa fo gouvernement k'a lajɛ nin waati in na sanubɔ ko in sɛbɛn minnu sigira waleya minnu bɛ ka kɛ dugudenw ka hakɛ ye min ye a la a ka se ka lajɛ sigida 5nan mairie
ale ye baara kɛ n'o ye kalansen ye kalansen min b'a to mairie yɛrɛ baarakɛlaw n'a bolofaraw bɛɛ lajɛlen u bɛ se cogo min na ka mara taabolo ɲuman kɛ lakanako k'o fana tɔbɔtɔ min ye commune 5nan maire ye n'o o ye Amadu Watara ye kalancɛ in kuncɛlila sa a y'a yira k'a fɔ ko nin y'a maa filananw ye conseil communaux ani sigida yiriwatɔw u bɛɛ lajɛlen ka se ka baara kɛ baara min bɛ tali kɛ mara kɛcogo ɲuman ni lakanako ta nasira fɛ nin barosigi ni nin kalansen maa 200 kɛba olu de la kalanna sigida 5nan a mairelakaw fɛ u y'a yira sa ko ninnu fana na kɛ misaliw ye misali minnu ni olu bɛ se cogo min na ka dɛmɛ ta ka don maa tɔw ma baara ɲuman o kɛli hukumu kɔnɔna na kɛba i b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na sanjiko gɛlɛya ale degun sera maa caman ma min ye gouvernement ye ale tun ye welewelemada bila bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sanjiko gɛlɛya k'o degun kun maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛnyɛrɛye hukumu kɔnɔna na n'an b'a fɔ o ma ko secteur privé maaw olu ni CNPM maaw ka taa fara assurance ni compagnie tigiw ka sa kɛba sefa wari miliyɔn 100 k'u y'o di k'o kɛ bolomafara ye gouvernement ma koyi yaasa a bɛ se ka yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye cogo min maa minnu ye degun sɔrɔ juraw ka ɲɛmaaba sa n'o ye Musa Dɛgi Bali ye ale kɔni ye musaka in bɔ k'a ta k'a kɛ chèque belebeleba ye yaasa k'o di gouvernement ma kɛba o y'a yira k'a fɔ ko yanni nin cɛ min ye APCAM ye n'o ye Assemblée permanente des chambres d'agriculture sɛnɛkɛlaw ka tɔnba olu fana tun ye dɔ di maa minnu fana bɛ yen n'olu ye bololabaarakɛlaw ye olu fana tun ye dɔ di nin ye CNPM nin ye ale ka donbolo ye chambre de commerce a fɔra don min o don bɛɛ lajɛlen olu fana y'u bolo bila k'u ta di ayiwa ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ maaw bɛ se ka jamana dɛmɛ cogo min na nin waati in na yaasa an ka bɔ nin degun kɔnɔna na sɔrɔdasiw olu ka dɔgɔtɔrɔw olu tun bɛ ɲɔgɔn yela an fɛ yan nin kalo in tile 17 tile 18 na tile 19 n'o y'u ka kɔngɛrɛ belebeleba 4nan ye Mali sɔrɔdasi dɔgɔtɔrɔw a kɛra école de maintien na école de maintien kɔnɔna na sa u kɔni ye baara kɛ yaasa min ye dɔgɔtɔrɔya taabolo kura minnu bɛna se ka sigi a kan baara bɛ kɛ cogo di kɛlɛ cogo yɛlɛmalen don maa minnu bɛ yen sa n'o o ye Burkina ni Niger ni Togo ye Guinée ni Benin ani Mauritanie kɛba ko olu bɛɛ lajɛlen dɔgɔtɔrɔw nana koyi nin kɔngɛrɛba in senfɛ n'o y'an ka sɔrɔdasi dɔgɔtɔrɔw ye sɔrɔdasi dɔgɔtɔrɔ ninnu y'u ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen yira k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o bannen kɔ tuma min na sa u taara min ye ministre Sadio Kamara fɛ yen fɛɛrɛba minnu sigira sen kan Mali Burkina Niger Togo Benin Guinée Mauritanie olu bɛna se ka mun kɛ dɔgɔtɔrɔya hukumu kɔnɔna n'o ye sɔrɔdasi dɔgɔtɔrɔya ye nin tɛ AES ye tuguni dɛ nin diyara dɛ maa tɛ taa k'i sigi ɲɔgɔn to kɛba u taar'o da yira Sadio la Sadio ko nin jamana 5 minnu nana nin kɔngɛrɛba in na a b'u fo k'u waleɲuman dɔn hakilina falen ye tali kɛ min na baaraba minnu kan ka kɛ u yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ k'u ka jɛrɛ kɛnɛ kan min ye chef d'état-major général de division Umar Barou Jara ye ale tun bɛ a kɛnɛ kan ye min ye Barou kɛlɛtigi ye ale ni maa mafalenbaw sɔrɔdasi kunda olu bɛɛ lajɛlen yera ko kɛnɛ kan ka taa fara ministre min bɛ kɛnɛya kunna ale yɛrɛ fana ye dɔgɔtɔrɔ ye koyi sɔrɔdasi dɔgɔtɔrɔ don Asa Bajalo donc baaraw kuncɛra sa sɛbɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen dira Sadio ma musow tɔgɔla don kɛba o ɲɛnɛmayara CAS la sibikaw fɛ yen Mali musow bɛɛ lajɛlen nana sa u se ye fɛn fɛn ye k'o bɛɛ lajɛlen yira Mariam Mayiga n'ale bɛ Kulubalilakaw ka sigi la ale tɛ sa musow du ani denmisɛnninw ka ministre ye wa a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko musolakaw bɛ degun mun kɔnɔna na musolakaw sera ka baaraba minnu kɛ CAS kɔnɔna na fana muso caman de nana minnu bɛ sikɔlɔ bayɛlɛma minnu bɛ zɛrɛn bayɛlɛma minnu bɛ ɲɔ bayɛlɛma ka taa se bɛnɛ n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ma u seko ni u dɔnko fɛɛrɛ minnu b'u bolo an'u kan ka se ka dɛmɛ cogo min na don nataw la u ye nin bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya musow ko k'u ni dɛmɛ ka kan koyi olu bɛ min na nin ye k'u boloma yɛlɛma u yɛrɛ tɔgɔ la gouvernement ka hakili to a la k'a fɔ ko n'olu yiriwara n'olu sinsinna gwada ayi pari wari bɛ sinsin hali ni y'a bɛɛ san ka taa n'a ye so i bɛ nasɔngɔ bɔ dɛ kɛba aw t'a ɲɛdɔn fɔlɔ a ti kɔn n'an k'an da waga tuguni koyi n'o tɛ i ka na bɛɛ bɛ kɛ kwa ye walima i den bolokuru b'i denw kɔ kari i sigilen ye i tɛ se ka kuma o i si bɛɛ ala ka sababu ɲuman k'an ye musow ka barosigi senfɛ u ye laɲiniba fana kɛ k'a yira sa k'a fɔ nin waati laban in na u ye dɔ kɛ sɛgɛn na koyi
u ye dɔ kɛ kɔlɔbɛ la jamana yɛrɛ ka o dɔn u ye u yɛrɛ b'a fɛ ka farangaw kɛ i n'a fɔ baara min bɛ kɛ CAS kɔnɔna na keba n'o ye bayɛlɛmali ye o kalan ɲɔgɔnnaw ka caya muso bɛ se ka yiriwa cogo min o de la min ye CAS ye ale taara ka taa baro sigi kɛ ale kɔnɔna ye don fila kun don ko i keba muso n'o tɔgɔdala muso ye olu tɔgɔla don kun bɛ yen diɲɛ seleke naani fana kɔnɔna na balo sabatili o don fana o tun bɛ a la a muso gurupu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ani minisiriw camanba de ye Sala Babi ale yɛrɛ tun b'a a ko kɛnɛ k'a ye CAS ale kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw la sa Niger wolomasiri tabaw olu sera k'u tɛgɛ da Bamacɔre ni ɲɔgɔnwale kɛbaa dɔw kan u y'a yira sa k'a fɔ ko ni kɔni ye koba de kɛlen ye koyi koba min n'o kɛra difakaw fɛ yen min ye wolomasiri tabaw ka maakofɔlɔ ninnu u ye nin wulikajɔ in kɛ yaasa sa Bamacɔre ni ɲɔgɔnwale kɛbaa maa 9 kunbababa u sera k'u bolo da olu kan Mali fana kɔnɔna na yan sa maa min bɛ yen n'o ye Moribo ye n'ale fana kun kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ maaw la wolomasiri tabaw y'o fana bɔnɛ a nin na armée Mali ale ka wulikajɔ dɔw senfɛ sabula maa kofɔlen a kun kɛlen don ka degun ta ka ɲɛsin maa caman ma bɔmu caman a y'o don dugujukɔrɔmugu caman a y'o don fiɲɛ kun tigɛlen don maaw la keba nin waati laban in na sa u y'a ɲini fo ka taa a yɔrɔ dɔn tuma min a kun tɛ se ka boli tuguni a kɛra aw ka cɛ in ta ye a ye min fɔ ni Bu Mabel ma tila commentaire la hali bi kɛ Igo Algérie kaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tɛnza Algérie fanfɛla la Mali ni Algérie dancɛ la e ko olu kɔni ka sigiyɔrɔ ko ma kɛ gɛlɛya ye wa sabula nin waati laban in na armée wulikajɔba minnu kɛ ani ka se ka yɔrɔ minnu sanango o y'a to maa caman ye degun sɔrɔ duguden dɔw kɔni ye yɔrɔ bila pewu ka bɔ Algérie fanfɛla la ka n'u sigi Mali fanfɛ dɔw fana kun bɔtɔ don Mali la pewu k'u kunna Algérie ka degun seren n'olu caman ma a yira k'a fɔ ko maa caman fana y'a sigiyɔrɔ bila Menaka fanfɛla la sabula sanubɔyɔrɔ minnu tun bɛ yen n'olu kun lankoliyalen don maa si kun tɛ u la armée ka larawulili bɛ ka tali ko o bɛɛ lajɛlen na nin waati in na Algérie kaw olu t'a fɛ maa ka boli ka don u fɛ yen Tenza waati ni ale lankoliyalen don a fan dɔw fɛ nka fan caman fɛ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tun bɛ yɔli la u y'a yira k'a fɔ ko marifa cikan kɔni nɔgɔyara kosɛbɛ sisan basigi ni lafiya o bɛ ka na dɔɔni nka keba Algérie ka kuma ye marifa min bɛ ci la ka sɔrɔ i m'a ye a bɛ yen dɛ aha n'an bɔra Algérie min ye Cameroun jamanakuntigi a ye kɛlɛ jigi so keba kɛlɛ jigili so Paul Biya ko nin kun ye a tile 49 a y'o de kɛ a b'a kunfɛ koyi ko bi Lazara tile waati a n'a muso a n'a ka minisiri minnu bɛ yen ko u jiginna u ka pankuru jigikɛnɛ na Yaoundé kaw fɛ yen a kun bɛra i ko masakɛ kura nalen k'a cɛnsɛn sa ka taa n'a ye fo a ka palais kɔnɔna na min ye Paul Biya ye a kanubaw n'a lafasabaw olu caman kun ye su sanga sigi ka ban han sabula a kun yirala bɔlɔlɔ siraw fɛ ani kibaruyajilaw caman fɛ ko min ye jamanakuntigi ye ko a ka ko olu banna k'a ka diɲɛso sigi banna nka bi kiba ye min fɔ k'a ye ɲɛna n ko ɲɔgɔnna cɛ u y'a k'o ye koyi a nana a n'a muso a jiginna ka bɔ pankuru kɔnɔ a y'i ɲɔri i b'a dɔn k'a fɔ ko cɛkɔrɔba don baliku don a y'i ni nɔnsi taama ka bɔ ka sɔrɔ ka taa maaw fo kelen maa minnu bɛ n'o y'a masɔnnamaw ye n'olu kun nana kunbɛn ka sɔrɔ ka baaraw bɛɛ lajɛlen ka bɔ kunbɛli n'o ye maaw ye Yaoundé u b'a fɔ yɔrɔ masa ko 2 septembre n'o o ye u ka yɔrɔ dɔ ye a y'o kɛnɛ o kɛ nka min ye cɛkɔrɔba in ye keba k'a fana tun bɛ lajɛ caman senfɛ dɛ a kun taara chinois fɛ yen a bɔlen chinois fɛ yen a taara faransikaw fɛ yen ka bɔ yen sa ka sɔrɔ ka taa ka furakɛli la min ye Genève kaw fɛ yen ye n'o ye Suisse jamana ye ale bɛ furakɛ yen de bi sa kanuba n'a lafasabaw kɔni caman ko a segilen min filɛ nin ye ka na nin ye ko o fusara u ma u ɲɛ dara jamanakuntigi kan ko o y'u ka ko ban Mozambique olu ka fanga sinamatɔn maa dɔ bɛ yen ni o yɛrɛ ye soronnadonbaga ye avocat don u ye mugu ci ale la u ka faaba kɔnɔna na nin kalo in tile 18 Evelino Jazz ale kɔni fara waati min na a tun b'a fɛ ka taa ka cɛbɔ sɛbɛn da kalata nata in na maa minnu ye waleya in kɛ sa k'u kɔni marifakisɛ 20 o de kɛ a la a n'a ka mobili la ka tila ka 5 don fiɲɛ na ka tunu n'u yɛrɛ ye nin waati in na maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ Corée du Nord fanfɛlaw la a yera k'a fɔ ko olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la
sifinakaw caman bɛ ka t'u tɔgɔ sɛbɛn sɔrɔsiya la Corée du Sud Corée du Nord fanfɛla la Ukraine ale kɔni jɔrɔnen don nin ko in na sabula ale y'a ye k'a fɔ ko min ye Corée du Nord ye ko a kɛlɛkɛcɛw olu ma kɔni daminɛ ka taga olu fanfɛ wa kiba ko fiɲɛjugu fandanba dɔ bɛ yen k'a tɔgɔ ye ko ouragan Oscar in ko dimanche tɛmɛnen a ye kiba gosi wa ko min ye Oscar in ye a tɛna da o ma koyi k'a kan ka gosili wɛrɛ kɛ tuguni fiɲɛ min don k'a bɛ sɔn ka maa 1,000,000 ɲɔgɔnna olu kasara lase olu ma États-Unis kaw fɛ yen sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Oscar in ye a kɔni mana wuli tuma o tuma a bɛ fiɲɛ tigɛ a bɛ courant tigɛ yɔrɔ caman bɛ olu bɛ dibi kɔnɔna na maaw n'u bolominɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ ŋalabuti ɲɔgɔn na min ye baaraw ye olu bɛ jɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni kilomɛtiri min n'a b'o kɛ o ye 139 ye heure la Oscar ko n'u ma farati ko kiba yɛrɛ y'a la woromulala jura ye koyi ko États-Unis fan caman bɛ yen bi Oscar in k'a kundalen don kan waati yɛlɛma kɔlɔlɔw keba ko o don maaw k'u hakili to o la kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛna farikolo ɲɛnajɛ ko la n'Ala sɔnna a ma Mali ale ni Mauritanie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ 18 la a yirala sa k'a fɔ sa ko min ye décembre kalo tile 20 ye o kan ka kɛ match ale kunfɔlɔw ye segiliw olu kan ka kɛ sa décembre kalo tile 27 Chani ɲɛbila baaraw don Bayiba ale de kɔni taara sa ka kɛ an ka dege karamɔgɔ ye ani Mauritanie de kan ka bɛn ta ani segi la yaasa an ka se ka taa Chani tago seginna kɛnɛ ka kɛba ni min sera taa ni ka segi la o bɛ taa kɛnɛ kan ni waati in donna Mali kɔnɔna na championnat national ti ka tan joueurs tɛ ballontan na min ye baaraw ye olu daminɛw gɛlɛyalen don Mali ni Mauritanie bɛɛ lajɛlen u kɔni u jouera nka denmisɛnnin minnu bɛ jouera u fɛ u ka dugu kɔnɔna na olu ma taa équipe la ko yalama Bayiba bɛna na jinɛ jumɛn bɔ yaasa ka se sɔrɔ Mauritanie ka taa ni segi la nka denmisɛnnin minnu filɛ nin Mauritanie kɛba ko Bayiba yɛrɛ de y'u sigi yen han ale yɛrɛ ka équipe dilannen don yani a ka bɔ Mauritanie ka olu fɛ yen sifinw ka ndolantan min kan ka kɛ Sénégal n'o ye UFOA ye n'a kan ka maaw ta sabu mu taa Coupe d'Afrique la an ka fanfɛ bolo tɔgɔ la kɛba ko équipe 3 bɔra a la dɛ o équipe 3 o k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ denmisɛnnin fitinin ninnu n'u taara a bɛ fɔ min ma sa ko test IREM in kɔrɔ ye mun ye u bɛ nɛgɛ dɔ jɔ sa n'o ye minɛn dɔ ye i bɛna don o kɔnɔ ka bɔ n'i bɔra n'a ko ko san kɛmɛ o ye bɔlen a la wa équipe i ka joueur hakɛ dɔ bɛ yen 4 ɲɔgɔnna n'o sɔrɔla k'a fɔ ko olu kɔni k'olu b'a la olu si tɛmɛnen o ye ka compétition ko bannen o de la sa Guinée ani Guinée Bissau ni Sierra Leone olu sen bɔra tulo in na tulo in kun kan ka kɛ groupe 2 ye A ni B k'o fana bɔra a la a tɔ tora jamana minnu sa o ye jamana 5 ye minnu kan ka éliminatoire in ta yaasa ka se ka an fanfɛ bolo ta sɔrɔ Sénégal a bɛ ka taa ale min fɛ yen Gambie Libéria Mali ani Mauritanie k'olu na ɲɔgɔn sɔrɔ ta ani segi ta la bɛɛ ni bɛɛ bɛ bɛn ni mun sɔrɔ o la sa o na ta ka taa an ka fanfɛ bolo ka t'o jɔyɔrɔ fa baaraw kɔni kan ka daminɛ bi tɛ wa kalo tile 21 e ko anw tɛ don tulo na sini de ani Sénégal tɛ ya olu yɛrɛ tɛ tulo daminɛ cogo ɲɛ anw bolo kuma si n'anw ni Sénégal bɛnna o arbitre n'o fɛnw bɛ cogo min anw tɛ se ka gagner n'anw battir'o la tɔ ninnu fana bɛna 2 ni 5 kɛ an fɛ mais an ka dugawu kɛ an ka denmisɛnninw u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la taekwondo la an ka maa minnu tun bɛ Malabokaw fɛ yen kɛba u ni kupu nana koyi min ye an fanfɛ bolo ye Open min taara Malabokaw fɛ yen nin kalo in tile 12 ka taa bila tile 17 la Guinée équatoriale an ka denmisɛnninw kɔni u tɛgɛ falen ne segira ka na sibiri tɛmɛnen sabula a yira k'a fɔ ko min ye jɔnjɔn ye médaille kɔni u y'o sɔrɔ maa minnu tun bɛ a la kɛnɛ kan sa an ka denmisɛnninlakaw la k'u sera ka u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ jamana ale tɔgɔ la nin bɛ dan sigi an ka bi wulada in na kibaruyaw la kibaruya minnu ni an y'olu sanango k'olu bɛn nɛgɛmaw ka olu d'aw ma yaasa a bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na an ka jamana taabolo la ani jamana wɛrɛw taabolo la ka taa se kɔkan kibaruyaw ma o la kumababaw de tun ye nin ye bi kɛba ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan ka se ka maa olu ladɔnniya arajo Usman Sonko campagne daminɛna koyi tiɲɛ don dɛ wɔlɔfɔw fɛ yen Sonko a ye cɛbɔya baara daminɛ min ye kɛba n ko a bɔlen nin na a taara min kɛ o ka jugu nin ye o
savait wolofo ka législative no yu ka wasaden kalata ye o de ye nin kalo kura o tile 17 de do Songo ale de yu ka parti Pastef ale de tête de liste donc nyebla bara mu kun folo filɛ nin ye fo ale yɛrɛ de ka bɔ ni nin ye yan sa ko premier ministre do ni do bon ya keba premier ministre avec campagne na mais ni nin kɛra anw fɛ yan i bɛ diɲɛ kuma sugu bɛɛ mɛn politique mɔgɔ de do a bɛ politique baara de la jɔyɔrɔ b'a bolo politique jɔyɔrɔ de do sisan a bɛ ka jɔyɔrɔ fana yɛrɛ ɲini k'a to premier ministre la n'i ye nin kɛ Mali kɔnɔ yan u b'i da k'i kantigɛ n'i y'u sɔrɔ dɛ donc min ye Sonko ye ale n'a nɔfɛbagaw n'a kanubaw olu ka campagne lancement de tun bɛ yen o kɛnɛ kan ale taara a ko n'Ala sɔnna a ma président yɛrɛ keba bon n t'a dɔn u bɛna o ta kɛ cogo parce que ale ye président ye o ka girin mais premier ministre kɔni politique mɔgɔ do a t'a bali k'a ka meeting n'a ka fɛnw kɛ o sariyaw kɔni o b'o olu bolo donc min ye Sonko n'a ka cɛdenw ye Macky Sall ka lancement o fana kan ka kɛ tile 2 in na ni min bɔr'o la n'o fana jara mɔgɔ parce que ale fana ye tête de liste ye nka keba nin bannen de dɛ u taara u yɛrɛ ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la forokiya de tun b'a kan na ye a y'o de bɔ ka sabari dɔɔni daminɛ ni u ka parce que i b'a dɔn ko jama dɔw bɛ mɔgɔw bolo i ka surun minnu na i n'u bɛɛ ye filama ye a bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ yen kɔni a f'i kun k'aw ka premier ministre ye ja a bɛ se sabari la dɛ Ousmane Sonko ale de ye Pastef mɔgɔw ka tête de liste ye min ye élection législative nata la le 17 wolofaw fɛ yen an b'a fɔ sa ko n'Ala sɔnna a ma an na o kalata in jateminɛ kosɛbɛ radio partenaires an b'u fo Yuwarukaw fɛ yen min ye Seydou ye k'ale fana fo ka bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ a nɛgɛ kanɲɛ 9 a k'an bɛn sini.